fusani sanu ni wariye donga sherife more donga ka fusani sanu ni wariye kemineje sharebo yo isense kemineje haidara yo jama be ko angata أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل مشرف لا تي في لجبو أمبو فوق أول نمندو Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka kisina ka hina alakwa ojidinen au bela jilinka ka keni nyina tamani ziara e samba fla anitan wolonvla arabadon ka duguje alamsala no bela juen kalu tle muga ani wolonvla ma jamiatul ansardin alekra mo la ko bela jele me nyon ka fo kene bakelen kono kenen konnana ka jeka ikhlasi kala ani jawsani ay min suranga jeka la nyon fe a'udhu billahi samil alim min sharri shaytanir la'inir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. مستمعين الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستاذ جلو نينينغا في سورة ياسي سورة ياسي دونبو ياسبك فسورة ياسي على دي قرآن الدسكوني نيا مي adamade duskun de do ni ya me fe nyanama duskun de do ni duskun de fe mina u fe yerati wala qur'anu bay no ya alaka kuma kan mi no de islamo ka dusturi u duskun u de suratu yasiye samtiya chama be suratu yasila nan kwamba ndado ala ambishala nkamba ngwasado finda mana mi suratu yasi kafsa mandiyayi suratu yasi ni ya kala sufe ningan ya gelenye iyere geleidu abike sababu ye ka farfoni dima ala batula ka farfoni dima ala welela ka farfoni dima dine yera tabulu nyumana ibi shini o farfoni ye faka duguge abo chogola ni ya kala tlife wutli ibu farfoni soro dina ka ala batulika wali nyumanka hakili sigika suratu yasi aboke suratu yasi ni ya kala kumbe feka ala yafa deli kasoro ima matonyo jurumunti la ima bin makan e ka dala kafo Allah taala be yafa ima suratu yasi o kalanina masiba ni kasara ne halake munun beke jiya kono bi ne be fe ala ke kishi ke ka dembe ya kisi ke ka jamana kishi suratu yasi asiye binani an kele o kalani ngani gelenye kasoro salji bila na ye jebi joko fla salini aye joko kele ka suratu yasi kala joko kele ka suratul waqi'a kala ka nyina alafe masiba mi no banka jamana kono masiba mi no bi dia dala ala ke kishi ke ka dembaya kishi ke ka jamana kishi suratu yasi abu o magonye wala fsamandiya min bala akacha faka da mateme ala ka kuma kando ala ka kuma kan mindo an ya fo kuma damina na ka fo ko ale de ye ala ka kuma kan dushukunye jon ka kan ke isame ola igele nga na farko nyobi nyobugi ba soro takambala imimba kala akasore bi alafe ibi kirafe ibi kira bono fe dina kadiye ni ya kala asiye binani shekele mawo mawla abonye nga na farko abe mawo mawonye e mawo be warde la ibi fe alaka warba di dima iduma warba soro o korote ka fako e yasin kala ni minge ko amamina de
ala de y'an dan ala de b'an dɔn e bɛ taa sɔrɔ e bɛ wari de ɲini ala fɛ ko ala k'o d'i ma ala b'a dɔn ni wari in dir'i ma e bɛ sa o san walima masiba b'i sɔrɔ o san ala b'a yɛlɛmɛ ye k'a k'i ye kɛnɛya ye k'a k'i ye si ye k'a k'i ye wasa ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ lafiya cogo min na ka sɔrɔ e ye min laɲini ala b'a dɔn o t'i ma hɛrɛ ye a bɛ se ka ɲɛ i bɛ mobili de ɲini ala fɛ ko ala ka mobili d'i ma ala b'a dɔn ni mobili in dir'i ma a bɛna accident kɛ n'i ye k'i halaki k'i nin tiɲɛ o la a b'o o falen den ɲuman dɔ la a b'o d'i ma ala de y'an dan ale de b'an dɔn min ka ɲi a ma ale de b'o dɔn duwawu tɛ bin o ye hakika de ye nka a bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ fɛn min ye e t'o dɔn ala de b'o dɔn o ye suratu yasi a fisamandiyaw ye n'i y'a kalan mago o mago la a b'o dilan hali n'a sɔrɔ e mago bɛ min na tigitigi o ma sɔrɔ ala kɔni jɛnna n'a ye a b'a yɛlɛmɛ ye fan wɛrɛ fɛ e hakili tɛ min na o ye suratu yasi a bonya n'a a karama ye a bɛ bɛn k'a kalan su ye suratu yasi yɛrɛ ni adamaden bɛ sigara gɛlɛyara i b'i jɔ a kunyanfan fɛ walima k'i sigi a kunyanfan fɛ i bɛ suratu yasi kalan a ka ca ala fɛ i bɛ taa tila la tuma min a b'a yɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛw ye o lajarabi siɲɛ caman na an y'a sɔrɔ hakika don banabaatɔ degulen a bɛ saya ɲini a tɛ kan ka saya sɔrɔ an y'a kɔrɔ bɔ a bɛ sigiyɔrɔma 3 bɔ k'a daminɛ suratu yasi daminɛ na an m'a ban fiyewu fɔ ala ye a ka a yɛrɛ sago ye ala ye lafiya d'a ma o la suratu yasi a b'o jɔyɔrɔw ɲɛ n'i y'a kalan su ye fana ko ala k'a hinɛ s'o ma ala b'a hinɛ s'o ma n'i donna kaburu dɔw yɛrɛ kɔnɔ k'a kalan su o su bɛ kaburu kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen b'a hinɛ sɔrɔ e min y'a kalan o ye su hakɛ min sɔrɔ o kaburu dɔw kɔnɔ ala bɛ o su jate baraji ye ala b'o sɛbɛn e yɛrɛ ye o ye yasi bonya ni a karama ye bismillahirrahmanirrahim فآليت يا من قسم الجبابرة والمتكبرين وقطع دابر الفرائنة والمستهزئين وضرب الذلة على الطغاة المتمردين ما أسرع نزول بطشك الشديد وما أسرع حلول قهرك المجيد بكل جبار عنيد وشيطان مريد بغى على العباد وطغى في البلاد وسعى فيها بالفساد بك استغثنا إلهنا لضعفنا إليك نشتكي ممن ظلمنا ونسألك مولانا أن تنصرنا على من هاربنا وأن تهزم من بارزنا وأن تقهر من قاتلنا وأن تخذل أعداءنا وتهزمهم أينما اجتمعوا وأن تلعنهم وتفدحهم أينما افترقوا وأن تقصيهم أينما اتصلوا وأن تجعلهم إلى الذلة يمهون وعلى الذلة يفتنون ومن النعمة يجاوزون لا يستقيمون سرا ولا جهرا ولا يستفيدون عزا ولا أجرا ولا يستطيعون نصرا ولا صبرا وبعث عليهم عذابا من فوقهم ومن تحت أرجلهم وأذق بعضهم بأس بعض وأجعلهم لجهنم حطبا وأحرق قلوبهم عن الاستقامة واسقهم ماء غدقا واجعل ما لهم على الأرض صعيدا جرزا وأنزل على جناتهم حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا ولا تصلح لهم مالا واجعلهم من الأخسرين أعمالا ولا ترفع لهم راسا واجعلهم من الخائفين ولا تمدد لهم باء واجعلهم من الخائبين لا يستطيعون أكلا ولا شربا ولا يستريحون أرضا ولا ظهرا واجعل من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وعن أيمانهم ردما وعن شمائلهم ردما وعلى رأسهم صخرا وتحت أرجلهم وعرا كي لا يلذ لهم مشي ولا تقر لهم عين ولا يهل لهم خير واجعل الأغلال في أعناقهم وسحبهم بالسلاسل والأصفاد من أقدامهم وأرجفهم بالزلازل والأغلال في أعناقهم والأعداء في أعقابهم وأخذهم في المنازل كي لا يفلحوا
وأكس قلوبهم كي لا يهتدوا وأنكس أرواحهم كي لا يشهدوا وأبلس نفوسهم كي لا يقدروا واقبض على قلوبهم كي لا يفقهوا وأصمم آذانهم كي لا يسمعوا وأطمس على أعينهم كي لا يبصروا واختم على أفواههم كي لا ينطقوا وامسخهم على مكانتهم كي لا يستطيعوا مضيا ولا إلى أهلهم يرجعون إنك أنت الجبار المتكبر والقابض والناصر والقوي والغالب والقهار والمذل والمنتقم والمهلك والشديد والمخزل والمؤخر والمانع والخافض والضار والقاسم ذو الجلال والإكرام والولي والعظيم والوكيل والجليل والمحيط ذو القوة المتين وذو البطش الشديد وذو العرش المجيد وقال لما يريد ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير ضربت عليهم الذلة أينما سكفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا بالحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار فأهلكنا أشد منهم بطشا ومدى مثل الأولين ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم إلى المؤمنين فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله عنا يؤفكون ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول والحمد لله رب العالمين وصل على محمد وآله الطاهرين أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بدر علي يربونا فانشي تالا اوكي لي بدر علي hashirite ningara mo ga ngashi nyana bi ga adama do ne kama kishi kama do jabi ala yo glala wallahi tallahi amikana mi ngambe kuma ne aladi ngali na alala ningama ala bi ko gla
ningama ala bi ko gla tawasulu bi kɛ ni cɛ ba minnu ye badara y'o belebele dɔ ye funesiri do ala ye min d'a ma a y'a tila jɔnw na n bɛ ka kuma jama min cɛla jama in b'a dɔn mais min y'an fa su in na a ye dɔ fara an ka hakilisigi kan alhamdulilayi nin kɛra mɔgɔkɛ in a siranna ala ye a ye ala nin yɔrɔ bila ala fana y'a bonya hayidara den don a ma waso n'o ye mais a kan ka waso n'a wasora n'o ye fana lebu t'a la n'i fa kɛra hayidara ye i kan ka waso ni maa min fa kɛra hayidara ye i kan ka waso parce que fa min tɛgɛ bɛ se ka kɔrɔta diɲɛ bɛɛ n'a tɛ jigin hayidara don wulibali don dɛ nka o waso yɔrɔ don ale la n kan d'o ma nin karamɔgɔkɛ in wasora n'a jogo ye yɔrɔ jan tɛ dɛ ahan sisan an ye badara wele ne ye badara wele bi ɛri min na n b'a dɔn a kɛra fitiri ɲɛkɔrɔ n ko sirifikɛ n k'a ka d'an ye ka n'i sen jɔ kɛnɛ in kan yan su in na an mago b'i ka dugawu la an b'a dɔn n'i y'a kɛ ala bɛ sɔn parce que i kɔnɔ jɛlen don ne yɛrɛ bɛ k'a fɔ waati min na n kamana gannen don ne tun kan ka wuli ka se ale ma a sigiyɔrɔ la de nka cɛw bɛ dɔn n'u jogow ye n b'o yafa deli a fɛ nin kɛnɛ in kan nka n y'a dabɔ min kama an yɛrɛ b'o dɔn n y'a wele telefɔni la n ko sirifikɛ n k'a ka di i ka nin ɲɛ da i ka garibuw kan an bɛna dugawu kala min kɛ i kana a kuncɛ ne y'a kuncɛ wa khitamuhu misku n y'a fɔ a ye yɔrɔ min na a ko waati jumɛn n ko bi 21h n k'an bɛna daminɛ a ko n'a banna a ye kuma n fɛ a m'a fɔ n'a banna a ye na nɔfɛ dɛ a ko n'a banna a ye kuma n fɛ a ye hakili jigin a fa ka bɔ wale dɔ la ninnu tɛ ɲɔgɔn jɛ an bɛ a yi maw ka anniversaire min kɛ karamɔgɔ fɛ yen an y'a dɔ kɛ Jɛngɛnɛbugu tɛrɛma la an taara sira ɲini a fɛ an taatɔ a ye n wele ka segin a ko bon n'a banna n'a mago jɔra ne la a kana n nɔfɛ yɔrɔ ka jan a ye n wele telefɔni na dɔrɔn min na o kɛra Bamakɔ de mais Tamani yan nɔ Badara fana ko n'a waati sera a ye n wele karamɔgɔ an ko an t'a wele an bɛ labɛn na k'an bɛ taa nɔfɛ waati min na a nana a ko a ko n cunna aw kan dɛ a ko sayi a ko ne m'a fɔ a k'an wele wa n ko tiɲɛ na n ko kuma nɔgɔ an ma mais min ye kabako ye su in na a silamɛw ni waati ninnu dɔw n'a ye occasion sɔrɔ a bɛ bɛn an ka kuma ni cɛ ye min kɛ o ka fɔ an bɛ to ka kuma janya ni aw ye ni ninnu ye ka da kun dɔ de kan parce que ninnu yɛrɛ a nazuru ila wajhi alim ibada a ka to k'u ɲɛda lajɛ ka damu ta n'u ye an bɛ kuma janya n'o niveau de parce que ninnu ɲɛda lajɛli ye alabato de ye wallahi ninnu ɲɛda lajɛli ye alabato de ye Badara an ko su in na a ko k'a bɛna su in na min kɛra kabako ye an ye sira de bɔ a bɛ bɔ a kalama an ko an bɛna sira bɔ an kumana min ko la ko mɔgɔw ka sira bɔ ka taa sira bɔ ka taa bila fɔ siraba in na yen nɔ a ye n wele k'a kana sira jumɛn fɛ n ko i bɛna siraba fɛ mɔgɔw wulilen ko tuma min a nana ne wele k'a b'a sen na ka na n ko subahanallahi n ko n'i nan'i sen na ta n ko embouteillage bɛ kiri n k'a bɛ gɛlɛya dɛ a ko k'a b'a ɲɛ dɔn n ko yɛrɛ bonya n'a ye kafiri de ye bilahi o tuma na n ko bon Ustaz Alayi sa komi i bɔra ka ban n b'a ɲini i fɛ mototigi dɔ ka na o k'i kunbɛn ka na a ko k'a b'a ɲɛ dɔn bon min yɛrɛ ye kabako ye ne taa n bɛ ka taa n jɔ kun na yen nɔ a bɔra ni kɔfɛla in fana cɛ tugun ne bɛ sɔn min na k'a donna ne bolila ka na tɛmɛ ale de nana kɔn ne ka kɔn ka don ne sira la a silamɛw bolimafɛn jumɛn bɛ yen bi ni nin jɔra kan k'a b'a ɲini ala fɛ ko ala t'a d'a ma o jumɛn bɛ yen siribikɛ i sara bɛ ala de bolo nka an bɛ min ɲini ala fɛ nin jɔyɔrɔ in na i n'i kɔrɔ n'i dɔgɔ an y'a kalifa ala ma ya rabbi hɛrɛ o hɛrɛ ka da ye ɲɛnamaya la ala k'o nɔgɔya u ye an y'aw kalifa ala ma a bɛ sira fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ ya rabbi ala k'aw kisi o ma an karamɔgɔ a n'a ka denbaya o kɔnɔ jɛra an ye k'an bila ala ka sira kan ala an bɛ kɛ seere e ɲɛkɔrɔ yan ala ka k'u kɔlɔsiba ye hali bi ninnu kanu bɛ maa o maa dusukun na an y'a ɲini ala fɛ hami o hami mana k'i la ninnu bonya kama ala k'o dilan n ye an bɛ ala fo k'ala barika da k'ala waleɲuman dɔn ala min sɔnna k'an siw sabati ka bi so in makɔnɔ k'a bɛn le 28 6e mois 2017 kama
mani kɔnɔna la an bɛ ala fo la sindi kɔfɛ ni setigi tɔgɔ barikama ye an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini a fɛ a k'o kɛ danfɛnw la sɔn wɛrɛ ma kan n'o ye muhamadu ye alayhi salatu wasalam muhamadu min cili kɛra danfɛn bɛɛ ma nɛɛma ye ani a sodingo a n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli n'o de ala ka kisi kɛ ni aw bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini ala fɛ yarabi ma an ka fura ɲɔgɔn kan bi cogo min na ala k'an ka fɔ ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ ten hamiw ye minnu ni ala ta bi bɛɛ yarabi ma ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan an ka jamana ala ka hɛrɛ k'a ye jamana ala k'a basigi fitinɛ minnu ni balaw minnu k'u ɲɛsin bɛ an ka jamanaw ma ani silamɛ jamana fɛn o fɛn ma yarabi ma ala k'u bɛɛ lajɛlen wuli ala k'o kɛ sigiyɔrɔ in bonya kama ala ka silamɛya dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛba ye ala k'an fatu silamɛya kan ala ka hinɛ an ka taabaw la kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul kɛrim hukumu kɔnɔna la hakilila kuma jan tɛ kuma bɛɛ lajɛlen bɔra ka ɲɛfɔ sisan karamɔgɔw fɛ n'o ye ustaz alifa jalo ye olu maaw ka ɲɛma n'o ye jamiyatul ansardin karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛma ye kuma o kuma kan ka fɔ a bɛɛ lajɛlen fɔra hakilila sigi kun ye min ye o de ye yɛrɛkun makara ye ka ɲɛsin dalibama ma pour que a bɛ se cogo min na ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na k'a ka hinɛ k'an ye diɲɛ na yan n'o ye hinɛ fitinin ye ani k'an sigi ka belebele ma kɔnɔ n'o ye lahara don ye o la dɔrɔn an bɛ foli le lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn fɔlɔ ka ɲɛsin an bɛ dugu min na n'o ye an ka tamani ye a dugutigi ma ani diinɛ maa fɛn o fɛn bi yan an n'a imamu bɛɛ lajɛlen ka foli segin tuguni an karamɔgɔ ma n'o ye Asir Sherif Usman Madani Haidara ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka segin a ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen jamiyatul ansardin k'aw fɛnɛ fo danti foli min na a ka cɛsiriw la ka baaraw la a b'a la ka wale min kɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la ka duw kɔnɔ a n'a ka sigidaw la ni jamanaw kɔnɔna la an b'aw fo danti foli min na ka laban tuguni ka kanubaw fɛnɛ fo minnu ti ansaru ye n'u bɛɛ lajɛlen nana fara an ka su in na baara in taabolo bɛ se ka sabati cogo min na ani baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ maa o maa bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ka se yan i nana hɛrɛ la cogo min na ala k'i ɲuman sigi yɛrɛ la ten ka bɛɛ lajɛlen koɲɛ kalifa ala ma ni sigiyɔrɔ in bonya ye o la kuma jan tɛ yen dɔrɔn an nana fara o kan su in na an fana bɛ se ka taa min lakali daliba ma yɔrɔ la fɔ an ka fɔra ɲɔgɔn kan ni ale ala tɔgɔ weleli ye ka an yɛrɛ kalifa ale ala la o tuma na hakili la nin ye seereya ye an bɛɛ lajɛlen bolo lahara don a sɔrɔla kadiri jumɛn kɔnɔna la n'o ye kun jumɛn ye o de ye ziyara ye ziyara min ni an ka kira muhamadu alayhi salatu wasalam fatura sira min kan n'o de ye ka wuli ka t'i ɲɛ da i teriw ani jɛɲɔgɔnw ani balimaw ani i faw ni masaw bɛɛ lajɛlen ani karamɔgɔw t'i ɲɛ da olu kaburu kan ka dugawu kɛ u ye ani hɔrɔmatigi minnu b'u la bonyatigi minnu b'u la minnu ye fɛn to ye ala kama minnu ye fɛn kɛ ala kama ka laban tuguni k'a ɲini ala fɛ olu ko o bonyaw kama ala bɛ se cogo min na ka laban o ɲuman de yɛrɛ ma hakili la an bɛ o hukumu de kɔnɔna la fɛn min don an dati don a la barisabula sigi kun ye dugawu ye fɛn don fɛn min dɔnnen don kaban ko ziyara kaba silamɛ bɛɛ jɛlen don n'a ye k'a fɔ a sabati bɛ an ka hadisaw bɛɛ lajɛlen na kira ye fɛn min confirmer ni a sabatilen don donc o la an da don o la aw bɛɛ lajɛlen b'o kalama kaban dɔrɔn an sigi kun ye min ye su in na o ziyara in hukumu kɔnɔna la n'o de ye ka dugawu ɲini ala fɛ ka dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye ni ŋaniya jɛlen sirili ye tila su in na o de y'an ka fɔ ɲɔgɔn kan kuranɛ minnu bɔra ka kala n'o ye ala ka kumakanw ye ani ala yɛrɛ tɔgɔ minnu bɔra ka kala n'a bɛ fɔ o ma jawuseni o dugawu min kaladan sisan an b'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ yen ko ala bɛ ban min ma kun sabula kira ale salatu wasalam a ko dugawu de ye mumini bɛɛ lajɛlen ka nɛgɛbere ye n'o ye ka kɛlɛkɛla ye o kɔrɔ ye an jigi sɛmɛyɔrɔ de y'o ye an ka hɛrɛw la n'an ka hɛrɛ tanaw la donc nin kɛnɛ ninnu de kan ala bɛ sɔn an ka dekun minnu bɛ yen k'a wuli ala bɛ sɔn tuguni ka don an ni juguw cɛ n'an ka ŋaniya ɲuman sirili ye donc o la an ti foyi dɔn an yɛrɛ bolo an ti foyi dɔn an yɛrɛ bolo ni dugawu tɛ kira ma foyi jira an na
ni o dɔrɔn tɛ donc o la an b'a dɔn fɛn min b'an kisi diɲɛ na yan ani fɛn min b'an kisi lahara o de ye dugawu ye jango dugawu minnu bɔra ka kalan suratu yasin n'i y'a ta k'a lajɛ i ti foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni wajulu kuma da tɛ kuranɛ ale dusukun don fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ni dusukun de don mobili dusukun o y'a motɛri ye adamaden dusukun ye i bɛ ɲɔ ka ɲɔ bila ni fɛn min ye n'o b'i kɔnɔna la ni tubabuw ko ma kɛri a bɛ fɔ o ma ko ye dusukun ye a b'o cogo kelen na o tuma na kuranɛ kɔnɔna la kuranɛ dusukun de ye yasini o tuma na yasini min kalanna an b'a dɔn a kalankun ye min ye siga foyi t'a la a jaabilen don jawseni min fana kalanna dugawu barikama de don dugawu min don rewayatigiw bɛ na n'a ye dugawu in dira kira muhamadu de ma alayhi salatu wasalam kɛlɛ dɔ kɔnɔna la kɛlɛ min n'a ganna kosɛbɛ ko ala subhanahu wa ta'ala ko k'a ka gileki bɔ a kan na n'o ye nɛgɛ gileki min b'a kan na ye k'o bɔ a ka dugawu in kan a ka sɛmɛ dugawu in na donc an mako bɛ jumɛn na hadisa in ka kuma dama tɛ an mako bɛ dɔrɔn an k'a dɔn an bɛ fɛn min na valeur min b'a la an mako bɛ k'o dɔrɔn de fɔ donc o la an b'a dɔn foyi foyi t'i mumini kan ni yɛrɛ ɲini tɛ ni sira jɛlen wa sira jɛlen de ye nin ye a bɛ fɔ o de ma k'i yɛrɛ sɛmɛ ala la ka dugawu ɲini n'a tɔgɔ ye donc o la an b'aw fo k'aw barikada wa an b'a dɔn dugawu a b'a minɛ yɔrɔ de la a kɛra a kɛ yɔrɔ fɛnɛ de la mun kama aw fɛn o fɛn bɔra ka so a bɛɛ lajɛlen sera ye ala subhanahu wa ta'ala ɲɛda de kama wa ala dun ko fɛn di k'ale ala ye ale ala ti min sara jɔn ye n'i ye min k'ale ala ye ale ala b'o de sara ye donc aw fɛn o fɛn bɔra a ka bulonda fɛ yani aw ka se hami min ni aw bɔra n'o ye ka se aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a minɛlen don bari sabula a sera yan ala jati de kama o la an b'a dɔn mako ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dilan n'o ala kama kelen foyi ti an bolo an ka ɲuman siri dɔrɔn k'an karamɔgɔw fo minnu ye dugawu kalan yanni k'an se kɛnɛ kɔnɔ yan ani kalanbaa fɛn o fɛn faral'u kan ka dugawu ninnu kalan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na an t'a ɲini ka kuma janya komi waati korona et puis mɔgɔw caman bɛ ɲɔgɔn kan kosɛbɛ donc manifinw degulen don tuma na an bɛ dugawu ɲini aw yɛrɛ fɛnɛ fɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna la ka kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ Ayidara n'a ka denbayaw ye ka kɛ diinɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ala bɛ se cogo min na k'an dusukun kanda k'a bila ale ala ka sira kan o kama adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min na diɲɛlatigɛ bɛ se ka lafiya cogo min na an b'o dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ o la k'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ ala k'o jira an na yarabi an b'an sago ala k'a d'an ma ala ka sababu ɲuman k'an ye sija ni kɛnɛya ni kɔrɔta ni labanko ɲuman bɛ ala bolo yarabi an ma ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ala k'an wasa diɲɛ na ala k'an wasa lahara yarabi an ma an ka taabaw ala ka yafa u ma min bɛ u ni ala cɛ ala k'o ta min bɛ u ni jɔn cɛ ala k'o yafa an b'a ɲini ala fɛ an yɛrɛ bɛ se ala ma don min na a ka sɔrɔ n'ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ ala k'o k'a ka ala bonya ka hamiw bɛɛ lajɛlen dilan fɛn o fɛn ni ala ta bɛ bɛn minnu ta ye denko ye minnu ta ye furuko ye minnu ta ye nafoloko ye minnu ta mana kɛ hami fɛn o fɛn ye fɛn o fɛn ni ala ta de bɛ bɛn yarabi an ma ala k'a bɛɛ dilan o ala k'an sago di an ma ala k'an sago d'an ma an karamɔgɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ yarabi an ma ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka sini kɛnɛ di an na ala ka laban ɲuman di an na ala k'an na wasa silamɛ ala k'a k'a sago ye ala k'an saro k'a sago ye ala k'a ka denbaya k'a sago ye ala ko k'a ka ala bonya kama sigiyɔrɔ in bonya kama sɔlila rasul kɛrɛm wasalamu aleykum warahmatullahi n balimaw aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogo min na sisan jawuseni kalan banna yasini kalan banna duwawu bɛɛ lajɛlen kalanna ka ban an ka sherifɛ n'o ye ali badara hayidara ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ayiwa aw yɛrɛ kun y'a ye a ye laseli min kɛ a n'a ye duwawu minnu kɛ o la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛna se an ka karamɔgɔw ma k'u ɲininka kalan min kɛra sisan nafa jumɛn b'a la u ka se k'u da don a la ka a lase an bɛɛ lajɛlen ma. ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ka hinɛ ɲini ala fɛ a k'o kɛ dafɛnw na samadi kan n'o ye bashiru naziru ye a n'a sodenke sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen da kira in sen da nɔ na ni baara ɲumanw kɛli i n'a fɔ i bɔra ka ɲininkali kɛ cogoya min na nin sanga in na an bɛ an faso la n'o ye tamani ye nɔɔrɔ dugu tamani bonya dugu tamani hɛrɛ dugu tamani n'o ye seyir sherif usman madani hayidara ala ye ale bangeyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn dugu min ma an b'o la nin sanga in san o san a dɔw la an bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ɲɛ da an ka taabaw kan n'o ye an ka banbaatɔw ye ka dugawu kɛ u ye ka laban k'an dama kasi ala la k'u hɔrɔmaw jira ala la ala bɛ se ka bɔ dada an yɛrɛw ma taaba ninnu hɔrɔmaw kama cogoya min na
o baaraw boloda cogo la n'an farala ɲɔgɔn kan mumin ka kɛlɛkɛmina o ye duwawu de ye i n'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɔ an ye kur'anu kɔnɔ ko n'an ka ala welew tɛ ko ale ala mago tɛ s'an ma o siratigɛ kan an farala ɲɔgɔn kan ka na duwawu kalan kɛ an bɔra an ye yasi kalan an ka imam bɔra k'o nafaw fɔ an ɲɛna sisan n'o ye suratu yasini ye jawshanu fana an bɔra k'o kalan i ye ɲininkali kɛ cogoya min na jawshanu ye duwawu de ye duwawu min a bɛ bɛn fasulu 100 de ma a fasulu kelen o kelen ala tɔgɔ 10 de b'a kɔnɔ n'o bɛ taa bɛn ala tɔgɔ 1000 ma jawshanu sedina jibril ale de kɛra a diba ye alakiraba muhamadu ma ni ala yɛrɛ ka yamaruya ye tuma min na an ka kira a bɛ kɛlɛ dɔ la nɛgɛguloki de tun bɛ kira bolo a bɛ k'o don a la nɛgɛguloki in bɛ k'a sɛgɛn a bɛ k'a degun o la ala ye jawshanu in di jibrila ma a kana di kira ma o la fasulu 100 de don a fasulu kelen o kelen n'i bɛna daminɛ i b'a daminɛ bismillahirrahmanirrahim i b'a daminɛ ni o ye bon n'i y'a dafa fana i bɛ subhanaka allahumma yani wa ta'ala la ilaha illa anta la khallisna minan nar ya rabbi i b'o fana kɛ a fasulu laban o laban i b'o k'a laban na a bɛ daminɛ ni bisimilahi a bɛ laban ni o ye bon jawshanu y'a fɔ a nafaw sira kan a ɲininen don jawshanu a ka kala jamanaw bɛ yen u b'a siɲɛ kelen kɛ san kɔnɔ k'u ka jamana koɲɛ kalifa ala ma bon ni mɔgɔ min sera ka janto a la ni sunkalo jɔra sunkalo daminɛw na k'a kala a ka ca na a b'i dɛmɛ sunkalo leilatul kadiri ka se ka i bɛn o ma jawshanu kalanni a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i dɛmɛ o la bon a sabatilen don kumakanw fana an ka kira kumanaw la kisi nɛɛma b'a n'a sodenw ma jawshanu ni mɔgɔ min sera ka janto a la sunkalo tile 10 fɔlɔ k'a kalanko kelen kɛ a tile 10 filanan k'a kalanko kelen kɛ tile 10 sabanan k'a kalanko kelen kɛ o mɔgɔ minnu ni ala b'u kisi janɛmɛ tasuma ma e b'i ye o mɔgɔw la bon ni kuma ninnu bɛ fɔ mɔgɔw ye minnu bɛ a kɔrɔ dɔn sabula ala wele bɛ maa de nafa ala yɛrɛ ye wele saritiw fɔ cogoya min na o jɔsenw bɛ maa minnu kɔrɔ n'i y'a kɛ n'o kɛcogoyaw ye ni ala sɔnna a ma i bɛ nafa sɔrɔ a la wa a b'o cogoya la a sabatilen fana don jawshanu n'a nɔgɔyara mɔgɔ min ma k'a sɛbɛn ni nasiji kɛ i ka kasankɛ la walima k'a sɛbɛn i ka kasankɛ kan k'a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ fana kisi kaburu lajabaw a n'a masibaw ma o tuma na an bɛ ala deli an bɔra k'an dama kasi ni jawshanu min ye sisan ya rabbi ala y'a di kira ma k'a kɛ tanga n'a ye kira bolo cogo min ka don ani jugu ni ɲinibaga jugu bɛɛ cɛ ya rabbi ala k'a kɛ an fana bolo o cogoya in an karamɔgɔ ala ka don ani ɲinibaga juguw cɛ an faso yɛrɛ n'o ye mali ye a bɛ gɛlɛya ni degun min kɔnɔ ani diɲɛ silamɛ jamanaw bɛ degun ni gɛlɛya minnu kɔnɔ jawshanu bonya kama ani kuranɛ dusukun kama n'o ye yasini ye ya rabbi ala ka kolosuma di diɲɛ ma karamɔgɔ a ye hɛrɛ de nata ni bɛɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka diɲɛ lafiya ala ka jɔsen ɲuman kɛ an ye teleso fana an bɛ dugawu kɛ aw ye aw minnu timina ka di ka boli boli nin yɔrɔ ninnu na ka nin ko ninnu ɲɛɲini ka mɔgɔ bɛɛ nafa ni a ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen la k'a kɛ i n'a fɔ bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan an b'aw fana fo baaraw la ka deli ala fɛ hali bi teleso in ala ka ɲɛtaa di an n'aw ma sankɔrɔta ala k'a di an n'aw ma a dabɔra silamɛya kunnawolo ni silamɛya jigifa min kama ya rabbi ala k'o sabati an ye ɲinan an bɛ 2017 la ka bɛn le 28 ma n'o ye 6e mois ye an b'a deli ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o jira an na ziyara baara tɔw ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la caman sera ka ban minnu fana bɛ sira fɛ ala ka bɛɛ ɲuman se yan baaraw kuncɛlen kɔ ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ka sigiyɔrɔ sɔrɔ hɛrɛ la ya rabbi ala k'o k'an ye an bɛna dugawu min kɛ taaba ninnu ye ala k'a hinɛ s'u ma an yɛrɛ bɛna damakasi min kɛ u hɔrɔmaw kama ya rabbi ala k'a magow dilan o kama ciba n'a so kama sɔli ala nabi hakili la an balimaw a tɛ tɛmɛ nin kan ne ni aw kelen o kelen san wɛrɛ ni waati in tɛ fɔ an kɔ sabula maa caman bɛna tamani mɛ caman t'a kalama k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna baara bɛ kɛ n'a fɔra ko sini ye ayiwa ziyara ye misaliyala bi ye araba ye sini sɔgɔma ye alamisa ye su in na wudul islami n'o ye jamiyatul ansardin karamɔgɔbaw ba min bɛ jamana kɔfɛ ani minnu bɛ jamana in kɔnɔ olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin duwawuba in kalan ɲɔgɔn fɛ ani ka nin yasini kalan ɲɔgɔn fɛ fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko san hɛrɛ duwawu ani haminako caman caman minnu ni a bɛ jamana in kɔ a bɛɛ lajɛlen de bɛ don duwawu in kɔnɔna na kɛnɛ in kɔnɔna na sabatira aw yɛrɛ kun y'a mɛn maa caman kun bɛ yen denko hami kun bɛ mun na olu nana ka na a fɔ u ye ayiwa ni salon ta u ye ŋaniya don u ye denw sɔrɔ dɔw ta kun ye hami wɛrɛw ye olu nana ka na sabati an ka dɔn k'a fɔ nin ye hɛrɛba de ye nin ye kunna wolo de ye nin ye fɛn de ye fɛn min ni jamanaden bɛɛ lajɛlen kana k'a nisɔndiya maa minnu ye ko bɛɛ lajɛlen to ye ala kama maa minnu n'olu sɔnna ayiwa diinɛ in dɛmɛli la ala kama k'u niw bɔ k'u ka nafolo bɔ k'a don diinɛ la an karamɔgɔ seyiri sɛrifu usumani madani hayidara a ye cɛ minnu lamɔ ni dusukun ye a ye cɛ minnu lamɔ ni hakili ye ni dɔnni ye olu dama dama de farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ o la an bɛ aw bila yan ni ala sɔnna a ma sini baara kun filananw bɛ yen an b'o fana ta k'a lase aw ma wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
dunga Sherife more dunga ka fusani sanuni wari Kemineje Sherife yo isense Kemineje Haidara yo jama beko anga